bitene Desembre kalo tile woro san ba fila ni mugan ani kelen an tɛ sɛgɛn aw foli la aw minnu ma filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min b'a kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan nin y'o waatu seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi juma tɛmɛnen ni o bɛnna Desembre kalo tile saba ma san ba fila ni mugan ani kelen dɔgɔjɔla dɔw tun bɛ ka bɔ Sɔngo ni ka u kunda Banɲagara dɔgɔ o kan Banɲagara ni Sɔngo yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko o de don ni dɔgɔjɔla ninnu yɛrɛ kɔni bingani wale tigilamaw n'o ye karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw ye sa olu kɔni ye ni bolimafɛn ni ka bingani wale ta ka sɛgɛrɛ u ye u ka bolimafɛn bolila k'ale kɔni faga fɔlɔ o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka bolimafɛn yɛrɛ ni ka a datugu maaw u du dalasa ka tasuma ni ka don bolimafɛn na ka bɛɛ lajɛlen ni ka o jeni a yirala k'a fɔ ko maa 37 olu kɔni tayana bolimafɛn ye o kɔnɔna la maa caman fana olu jogina maa minnu olu jogina sa olu kɔni tasuma ye olu fan bɛɛ lajɛlen ni ka o jeni muso kɔnɔmaw tun bɛ bolimafɛn kɔnɔna la muso n'u u denw ka taa se denmisɛnw ani maakɔrɔbaw ma u bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolimafɛn ale kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya maa minnu ni olu tayana maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu jogina ala ka nɔgɔya kɛ u kelenla bɛɛ lajɛlen an ka jamana ala ka fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An bɛ to Banɲagara hukumu o kɔnɔna la hali sisan nɔ ni bingani wale min ni a kɛra an ka jamana marabagaw n'o ye cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ye sa kunu kari u kɔni an ka jamana ni ka a bila tile saba dusuma kasa o la mais n'a bɛna to sen na sa fo sini tarata donya o la bingani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu bɔnɛ u ni na. Sirabakan kasara dɔ kɛra an Sɔngo ale o sira la sa bolimafɛn yɛrɛ tun bɛ ka bɔ Nigerikaw ka jamana o de kɔnɔna la mais n'a ye sirabakan kasara sɔrɔ an Sɔngo ni Bura ni ɲɔgɔn cɛ nin dugu kɔfɔlen fila in yɛrɛ kilomɛtiri 30 bɔɲɔgɔnko de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na nka maa 6 bɔɲɔgɔnko olu kɔni jogina a maa 6 la sa maa 1 o sɛbɛkɔrɔ jogina kosɛbɛ maa kɛra maa minnu ɲɛna sa olu y'a yira k'a fɔ ko ni bolimafɛn kɔni tun bɛ boli damatɛmɛ wale o de la o de kɛra sababu ye sa ni ka nin sirabakan kasara in ka ale kɛ o don kɔfɔlen kelen yɛrɛ fana la sa maa dɔw bɛ yen nɔ n'olu fana tun bɛ bolimafɛn boli o la n'o ye bolimafɛn 2 ye olu kɔni fana ye u ka dugutaga ni ka a bɔ a ma n'o tun bɛ fafa dugu o kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni ye bagabagali wale ta ka u sɛgɛrɛ olu kɔni y'u ka dugutaga ni ka a bɔ a ma. Banɲagarakaw olu ye désobéissance civile la ni ka o daminɛ désobéissance civile min yɛrɛ ni a bɛ yira k'a fɔ ko ka ban jamana ka hakɛ bɛɛ lajɛlen o ma a bɛ daminɛ bi tɛnɛ Desembre kalo tile 6 san ba fila ni mugan ani kelen u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ka cakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ u ka dugu o kɔnɔna la fo ka taa se kɛnyɛrɛye taw ma u bɛna a bɛɛ lajɛlen ni ka olu datugu fo ka taa se kɛnɛyasow jagokɛyɔrɔ ale ni bolimafɛn boliyɔrɔ olu ma olu le kɔni bɛna baara ni ka o kɛ ko nin kɔni bɛ to sen na fo ka taa fɔ ko u ye waleya kura wɛrɛ ni ka o sigi sen kan. Isa Kaujima ni ale tun ye CNT ɲɛma danga nanina o ye Isa Kaujim kɔni ale ka kiri baaraw olu bana juma tɛmɛnen Desembre kalo tile saba san ba fila ni mugan ani kelen an ka kiri tigilamasoba ma olu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko Isa Kaujima kalo 6 kaso ni ka o juru don a la a kan ka tila tuguni ka sefa wari 100,000 ka o sara k'aw hakili jigin k'a fɔ ko Octobre kalo tile 28 tɛmɛnen Isa Kaujima ni ale ACRT o ɲɛma ye sa a kɔni bilala waati kunkurun labilali la n'o bɛnna Novembre kalo tile 9 o ma o kɔfɛ de an ka kiri tigilamaw ye a ka kiri ni ka o kɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Gambikaw olu fɛ yen nɔ Gambikaw ka jamana ɲɛma kalafili baaraw kɔni o ɲɔngirila k'a yira la k'a fɔ ko Adama Barrow ale kɛra jamana ɲɛma ye ko kura u ye ni kunnafoniya in di kunu sufɛla la cakɛyɔrɔ min bɛ n'ale ɲɛsinnen bɛ kalafili koɲɛw olu ma a yirala k'a fɔ ko Adama Barrow ale kɔni ye 100 o 100 53 ni murumuru 2 a kɔni ye o sɔrɔ.
Nigerikaw fɛ yen nɔ u ka finitigilaka maa 12 u kɔni fagara kalogɛlɛn diinɛ tigilama olu fɛ sa u yɛrɛ fana ka kɛlɛkɛcɛw ye kalogɛlɛn diinɛ tigilama maa 10 bɔɲɔgɔn ka olu fana bɔnɛ u ni na sibiri tɛmɛnen na ka u to kɛlɛ gwanenba o yɛrɛ la. Emmanuel Macron Fransikaw ka jamana ɲɛma ale ni kunnafonidilaw kɔni kan ka kari ɲɔgɔn na décembre kalo tile 9 nata in na a dagayɔrɔ yɛrɛ la ni o ye Élysée o kɔnɔna ye. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw Fransika bi kunnafoni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an sera ka fɛn min sɔrɔ ni k'a lase aw ma o de tun ye nin hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoni na n'ala man ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan halisa an ka jamana ala ka kisi ni bingani wale ɲɔgɔnnaw olu ma maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka mɔgɔw u tora la an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya u ye maa minnu fana joginna ala ka nɔgɔya kɛ u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen an ka jamana halisa ala k'a basigi an ka jamana ala k'a bɔ a jugu bolo aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ